Limanaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye aw ni ce Bamakɔ News sugantili la aw bisimila aw ka kunnafoniw kɛnɛ kan fɛn min kɔni an b'a dabɔ an ka jamana cakɛyɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko direction des ressources humaines du secteur de la santé ni a bɛ kɛnɛya tigilamɔgɔw kɔni olu ka yɔrɔ o kofɔ fɛn min kɔni ye o cakɛyɔrɔ kofɔlen kɔni filɛ nin ye ale maaw kɔni ye walasɛnɛ kɔni kɛ min bɛ taa tile saba bɔɲɔnko a kɛɲɛ ni baara kɛcogoyaw ye olu baara gɛlɛya minnu o bɛ u kan u ka baaraw kɔni kɔnɔna la fɛn kɔni a ko kofɔlen kɔni senfɛ sa u ka ɲɛmaa ni o ye ka secrétaire général ye n'a bɛ f'a ma ko Yusu Tarawele ale kɔni ye kuma ɲɔgɔnw ta a ka kumaw senfɛ a y'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni olu ye batakiw kɔni ta o sɛbɛn ni ka tila ka fɛɛrɛ kɔni bila sen kan yaasa u bɛ se k'a yira ɲɛmaa ninnu na cogoya min na gɛlɛya min ni olu bɛ o kɔnɔna la u ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ o la nka kan hali bi an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ sisan ɲɛmaaw ma se ka o kɔfilɛ olu la ka kɛɲɛ ni o ko kɔni ye sa olu fana kɔni ye a laɲini ni ka walansɛnɛ kɔni ka o kɛ ni o bɛ taa fo tile saba bɔɲɔnko a yɛrɛ kɔni daminɛla kununko ayiwa u y'a yira fana k'a fɔ fɛn min kɔni olu ka cakɛyɔrɔ kɔni na olu bɛ taa fɛn min kɔni ye maa ba mugan ani saba ani kɛmɛ kɔnɔntɔn ani bi seegin ka tila k'a ye k'a fɔ baara yɔrɔ min bɛ o cogoya la ka olu ye degun kɔnɔna la ni ka fɔ dɔn olu ka ko kɔni ye fɛn ye a bɛn tɛ olu ma cogo si la olu kɔni na kɔntiniye sa ni ka nin kofɔlen kɔni to sen na fo jamana ɲɛmaaw ka ɲɛsin u ma yaasa ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ gɛlɛya min bɛ u kan u ka baara kɔnɔna la ka se ka o ɲɛnabɔ hali bi kunnafoniw kɔnɔna la fɛn min kɔni i k'a dɔn k'a fɔ sanji kɔni a dogolen tɛ maa si la k'a bɛ kɛ ka dankari an ka dugu yɔrɔ caman kɔni na ka sababu kɛ a nacogoya kɔni o ye o hukumu kɔnɔna la fɛn min kɔni ye tarata don min bɛnna kalo tile wɔɔrɔ san 2024 kitagaw bara fɛn min kɔni sanji kɔni ale sɛbɛkɔrɔ nana ye kosɛbɛ ni a kɛra sababu ye ni ka gɛlɛya kun lase kitagaw ma kɛrɛnkɛrɛnma u ka yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko secteur commercial n'o ye kita jagokɛlaw ka yɔrɔ kɔni o kofɔ sanji in kɔni a nana kosɛbɛ ni a kɛra sababu ye jagokɛlaw ka olu ka minɛnw kɔni ni ka a bɛɛ lajɛlen kɔni ka o tiɲɛ a donni kama o kɔni ye fɛɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa u kana se ka a ko in kɔni bali na fɛn min kɔni kita jagokɛlaw olu kɔni ka minɛnw a bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna nin sanji kofɔlen kɔni fɛ hali bi an bɛ to kunnafoniw kɔnɔna la an b'an kun da gawokaw kan gawo dugu min bɛ yen ni a bɛ f'a ma ko commune de Kandji kɛrɛnkɛrɛnnen ma Gunzure Gunzurekaw bara fɛn kɔni a yirala k'a fɔ banbati wale maaw fɛn kɔni u ka wulikajɔ kɔni senfɛ u maa damadɔ n'olu tun bɛ moto la olu kɔni donna ni dugu kofɔlen kɔni kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a bɛ f'a ma ko Kaji ni o bɛ commune de Gunzure ale mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gawo fɛn min kɔni ye banbati wale maaw u kɔni taara nin dugu in na ni ka maaw ka baganw kɔni ka a bɛɛ lajɛlen kɔni cɛ ni ka taa ni o ye a don kelen kama fana Gawo commune min n'a bɛ fɔ a ma ko Arahabu commune fana kɔnɔna la banbati wale maa dɔw fana wulikajɔ sabati yen nɔ yaasa fɛn min kɔni u ka butikiba dɔw bɛ yen nɔ ni ka taa ka o dakari o de senfɛ fɛn min kɔni maaw kɔni ye fɛɛrɛ kɔni bolola yaasa ka se ka o bali o la o yɔrɔ de la sa fɛn kɔni maa kofɔlen ninnu u ye mugujugu kɔni ni ka o ci sanfɛ ka maaw ja papa ni o ye o de kɛra sababu ye fana musolaka dɔ ale ja tigɛra kosɛbɛ ni o kɛra ale ka jɔnni kɔni sababu ye an bɛ don min na i ko bi maa kofɔlen ninnu kɔni cogoya si kɔni ma sɔrɔ u la u ye nin baara kofɔlen kɔni kɛ ni ka u kɔdon musolaka in kɔni ale ka lahalaya kɔni ye lahala ɲuman na nin wagati in na an bɛ taa Asɔngo cercle la fɛn min kɔni ye dugu min bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko Bazi a yirala k'a fɔ du 20 olu tun kɛn bɛ ni ka o sigiyɔrɔ kɔni o bila k'a sababuya kɛ gɛlɛya kɔni caman ni o ye o sɔrɔ o sigiyɔrɔ kɔni na o de senfɛ baɲumankɛ tɔn min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ o ma ko ONG Grefa olu ka baara ani u ka bolodiɲɔgɔnma kɔni kɔnɔna la sa u ye wulikajɔ kɛ ni ka ɲɛsin olu kofɔlen ninnu ma fɛn min kɔni ye dɛmɛ bolo kan ni ka ɲɛsin u ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la a du 20 in na a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔni ye fɛn min kɔni ye malo 100 kilo u ye o sɔrɔ fo ka taa se sukaro kilo 10 o dira u ma ani tulu litiri 10 ani fo ka taa se lajɛli fɛn wɛrɛw ma dɛmɛ sira kan min ni a taara ka ɲɛsin u ma yaasa fɛn min kɔni ye gɛlɛya min ni u bɛ a kɔnɔna la a ka se ka fo u la cogoya min na u ka se ka a wagati latɛmɛ tɛmɛcogo la ɲuman na o kɔni kɛra baara ye min ni a kɛra ONG fɛ n'a bɛ fɔ o ma ko ONG Grefa kunnafoniw kun cɛ fɛn min kɔni nin ye bataki ye min ni a bɔra an ka jamana minisiriso yɔrɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ an ka kalankow ma a ko k'a bɛ bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ fɛn min kɔni ye baki examen ale jaabiw kɔni bɛɛ lajɛlen bɛna o ladi jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na sini juma ni o bɛ bɛn utikalo tile 9 ma san 2024 an bɛ dugawu kɛ examenkɛlaw ala ka jaabi ɲuman di bɛɛ lajɛlen ma
N balimaw bamananw ko ten fɛn min kɔni ye don bɛɛ o tɛ gɛlɛnnin sɔrɔ a ka woda la don dɔw la i bɛ taa fɔ gɛlɛnnin kɔ o yɔrɔ bɛ mun yira n na fɛn min kɔni ye musolakaw i ye furu cɛ ani ɲɔgɔn cɛ a kan ka i dɛmɛ nka n'i ye ɲinini k'a fɛ wagati la ni a y'a yira i la k'a fɔ ko fɛn t'a bolo i kan ka faamu k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la o ye wagati n'a cogoya i ka dugawu kɛ a ka sɔrɔ kɛ nka ni e ye kɛlɛ ta k'a sɛgɛrɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka na ni fitinɛ wɛrɛ ye aw ka furu kɔnɔna la an b'o kɛ ka musolakaw ladi kosɛbɛ an bɛ dan sigi kunnafoni na nin yɔrɔ in na an b'a fɔ aw ye k'aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ